Bi ye tɛnɛndon ye Novembre kalo tile 10 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sen telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye. Bi sɔgɔmada ni o bɛnna tɛnɛ ma Novembre kalo tile 10 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ale taara dɔgɔtɔrɔso 15 olu birikiden fɔlɔw de da Korofina dɔgɔtɔrɔsoba o kɔnɔna la ko ni hakilina in yɛrɛ bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye kɛnɛya sigiba minnu kɛra ni o ye états généraux ye de la santé ye o laɲinibaw ni o ye recommandation ye a fɔlɔ ko de ye ka se ka an ka dɔgɔtɔrɔso fitininw ni o ye sigida dɔgɔtɔrɔso CSRF ye k'olu bayɛlɛma ka ɲɛdakura di olu ma k'olu fara Bamakɔ faaba yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsobaw kan ani fana ka se ka dɔgɔtɔrɔso kuraw jɔ marabolo kɔnɔnaw la ani fana ka se ka furakɛli ɲuman k'o ta k'o lase marabolo kɔnɔnaw la fo ka taga se Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Bi ye tɛnɛndon ye Novembre kalo tile 10 san 2025 don o bɛ bɛn an ka jamanakuntigi kɔrɔ Général Amadu Tumani Ture ale ka san 5 tanyali ɲɛɲɛliw ma ni o y'a ka san 5 anniversaire ye ni bɛɛ lajɛlen ko ATT ka kɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka jamana marabaaw ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ale ma ka sanga ni a ka fasojɔ ani a ka fasokunu ye bɛn ani kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o ɲɛɲɛli hukumu kelen kɔnɔna na a bɛ ye k'a fɔ Novembre kalo tile 8 don dɛmɛ jɛkulu min sigilen don ATT ale tɔgɔ la n'u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Solidarité Fondation ATT pour l'enfance ye o dɛmɛ jɛkulu maa ninnu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la ka taga bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ gɛlɛya sababu la. Farafina jamanaw jɛtɔnba ni o ye Union Africaine ye ale y'a yira k'a fɔ k'a ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛna sinsin ka ɲɛsin Mali jamana ma fo ka taga se diɲɛ cɛncɛn kan jamana tɔw ma minnu bɛ gɛlɛya la nin waati kofɔlen ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛna dɛmɛw ɲɛsin u ma mun b'a to u bɛ se ka u ka jamanaw ka baaraw kɛ basigi ani hakilisigi kɔnɔna na yaasa fɛnɛ bɛn ni kelenya u ka se ka sabati jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna la. Son Excellence Mahamudu Ali Yusufu ni ale ye farafina jamana jɛtɔnba o ɲɛmaaba ye ale ye welewele dama kɛ ka ɲɛsin diɲɛ jamana wɛrɛw ka dɛmɛ na ka ɲɛsin Mali jamana o bɛ lahalaya min kɔnɔna na. Kɛlɛbolo min bɛ yen ni o ye dugukoloko ale tako sabanan ni o ye secteur 3 mɔgɔw ye o ɲɛmaa ni o ye Colonel Seydou Bassirou Ɲagadu ye ale ye taama kɛ ka bɛn ni Novembre kalo tile 7 ka taa bila a tile 8 san 2025 a n'a nɔfɛ jamakulu kun don u y'u kunda Sɔnpi kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka taali in kɔni a bɛ don kadara min kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ Bamaci tigilamaw ni o ye Jimu fo ka taga se Fila ma olu kulu ye Bamaci wale mun ta ka ɲɛsin an ka jamana finitigiw ma Sɔnpi dugu kɔnɔna la a taara ka taa o barow ɲɛmadali de kɛ ka sanga ni sɔrɔsiw yɛrɛ ka laseli jɛkulu ye u y'a yira k'a fɔ ko Bamaci tigilama caman de kɔni bɔnɛna ale la ni binkani wale in sen fɛ ani u bolofɛn caman fana tiɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolimafɛn pick-up 2 o kɔni tiɲɛna pick-up 1 an ka maaw sera ka taa ni o ye u ka moto 23 an y'u minɛ u la ka taa se u ka maramafɛn jugu ma olu fana caman minɛna u la fo ka taa se u ka nɛgɛjuru sira appareil caman ma olu fana caman minɛna u bolo. Bamaci tigilamaw ye binkani wale dɔ kɛ ka ɲɛsin Siniwaw ka cɛkɛyɔrɔ 2 ma ka sanga ni kunnafoniyaw sɔrɔ cogo ye ko a yɛrɛ k'a fɔ kulu maramafɛntigi dɔw olu kɔni ye binkani wale dɔ kɛ ka ɲɛsin Siniwaw ka minɛn dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolimafɛn camion dɔw olu kɔni ma minnu bɛ gravier dilan mun cogo la mara kɔnɔna la baara in kɛra u fɛ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 22 waati 22h o waati kelen fana kɔnɔna la u ka kulu wɛrɛw ye ni binkani wale kelen ninnu de kɛ Monzu ale ni Bangida cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn la yen fana u ye bolofɛnw caman tiɲɛ ni yɔrɔ kofɔlen in fana na ka sanga ni wagati kelen ye. An bɛna ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Senegali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a faaba Dakar jamakulu bɔra ka se ka taa
u ka minisiri ɲɛma ka lajɛ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye u ka minisiri ɲɛma Usman Sonko ye ni ale de ye u ka fanga ɲini jɛkulu PASTEF fana o ɲɛmaaba ye. A ka kumaw kɔnɔna na minisiri ɲɛma da sera ani jamanakuntigi ni o ye Senegal jamanakuntigi ye Basiru Diomaye Faye u ka jɛɲɔgɔnyaw olu kumaw ma nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛ samasamali la u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana kɔnɔden fanba ye o yira. Nka Usman Sonko ka fɔ la ko olu ka jɛɲɔgɔnya farali tɛna bɔ ale la wa hakili la fɛnɛ a tɛna bɔ o maa dɔ in na ni o ye jamana ɲɛma yɛrɛ ye. Usman Sonko y'a yira k'a fɔ o n'a ta bɛɛ ko waati dɔw la u ka hakilinaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sira dɔw kan nka ko o tɛna kɛ sababu ye ka fɛn bɔ u ka politiki baaraw o hakilina ɲumanw la. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimaw la. An ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.